Avec Taïri Bella. Oui. Oui, à la John. À la joie, tu m'as mis ils sont là, ils ont mis la café. Blocage, bloqué sur tous les plans. Oui. Et que n'y a commencé à la gauche. Et voilà que Kololo, Kajuni la gauche. On a la gauche, autrement dit la gauche Kajuni Kololo. Kololo, mon si ka vécu, il a une partie d'obé, il sait que succès sur le mais il y a la gauche là, succès est zéro. Tu peux vécu 20 ans, 40 ans sans succès. Fou. Il y a la gauche, il est bon, mon banque manga côté là, ou elle m'a banque musulman côté là, mais scientifiquement, Kolona per Benaka, n'a pas de dingue la gauche là, banque à côté de l'eau. Et il y a il y a un monsieur qui est dans le dengue de psychanalyse. C'est dit, monsieur le démon, on l'a démon à chiter fauché. Mais il y a un monsieur flash à la foule. À déno began na politique, déno began famille. Mais monsieur qui est dans le tas sur le chima de fauché. Minu maga fauché là. Au lieu minu shinglem. Il faut que le gagne de la bouche là. Ou on est tienné comme du euro allemand. Du euro il reconnaît le tas sur le monsieur indéoulé. Il faut que monsieur mi bisaka konomatu. Et il y a monsieur Messaka konomatu tout le monde a Clara Bangela peu. Il a déjà 70 ans ou bien 80 ans, 90 ans mais à konomatu parce que ama wasa manimisi wasa sur la bangina. Il faut donner mon coup le gagner la bouche là mais ils sont innocents dans leurs problèmes personnels. Dans ce sur le bail. À la joie de voir la bouche où il y a des cadeaux. Niveau là, il y a un bac et un ballon sous. Et à la joie, il y a une courtane, un cadeau de la on a tout qui a moqué quoi là, chutan, ou chutan nani. Abadem be mi gagné la bouche là, n'est qu'il n'y a quoi, il y a la femme, avec quoi tortiller, ouais, bien bébé son et ni bien bébé bana à la bouche avec c'est. Oh, à la joie qu'il y a. O ñini kur wolonfla ni ya ñini kur wolonfla ne be fe ki senda chemanu kanka ka ke chemle che ka ke chetriki che comme aboram ses de trône de la géomatie don kon e be ke baramina e be bogoda belebe bandore ñini ne bogoda belebe bañi e be ala jo ñini kur wolonfla ka do bogoda ka kono ki itiga kon dintan son farati ko blaga ki semon dintan son farati ko blaga kam manja Osa, n'a dia muganasa, n'a dia kemelasa, parce que manja be ni fin décomposé la cassette ka wala be manja blaka. Ni manja blaka, mumu. E ba foko ala beba na politique na politique wa ala ne dume kai. Tuma mina ne sigira ka chemanu ka dernier espoir, le digne fils de Gaussou Kaloberti, ne ala me akmana na flo doni baraka. Wa ala o kato flane feni. A diafra goya ka lara jodo e ala damari masabe na minkene la ne to don me du ça faire et la tika bolne ka lain ka la lain je vais être riche wa je riche la tika ti ni lain ti ni ala ina la tika bola la hara de abna minken to do me du ça faire la tika bola la ina ni mana juma habitaji donc tu m'as dit OK il veut jikaka ne jikaka Jikalti mais c'est ça le problème. Et de là dit kunangolo kumutoya. Ji kunangolo. Et de là au kumutoya. Non, ni a kumutoya. Nous sommes dans la corobale. Bon, oui, nous sommes dans la corobale. On l'a fait à d'une province permanente. On est dit comme à kunangolo te comme quoi. Tomadala dara ba fo. Ko jega be minero na te ko quoi. Hein? C'est ça. Alors le bail la na te ko bail. Ata ko so wona ka te te so ko wala. C'est ça. Donc tu fasotigi ani o fadima. Nyoro nyafi ngo bania be trabula. Oui oui. Wa falema mina falema de tasisa.
k'olu fara ɲɔgɔn kan u ka den wolo Idrissa fasotigi ale ye turabuden a bɛ ti fila kelen fila o fadenma ye lomara de lomara yɛrɛ ye turabuden min bɛ ti fila kelen fila n'i y'olu fila fara ɲɔgɔn kan olu bɛ bɔ ni turabu jigisow de ye o de la a bɛ fɔ ko faso tɛ yen ni furu tɛ yen ka furu yɛrɛ tɛ yen ni faso tɛ yen donc n'i y'olu fila fara ɲɔgɔn kan olu fadenma fila bɛ jɛ ka turabu jigiso den wolo o bɛ n'i ye Idrissa ci ka lomara ci o bɛ jigiso dɔ min d'i ma i bɛ Idrissa lomara ye fasi ka bɔ yen ka Idrissa ci ka lomara ci k'o ye fasi ka bɔ k'a kɛ o cogo la fo ka taa se siɲɛ 20 ma a bɛ bɛn Badara den 20 ma i b'o nasi ɲini k'o ji k'a kan ka da siri ni popili ni jɛman ye ka taa ɲamantonw ye poussé o jukɔrɔla ye ka dingɛ sen k'a don yen k'a datugu fo tile 7 ni tile 7 dafara i bɛ sɔrɔ ka taa bɔ dingɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ a décomposé la mais i ye manja min bila a la o y'a kasa tigɛ ka bɔ a la i bɛ sɔrɔ ka na nasi in bɔ a kan o nasi i yɛrɛ de b'o mun sɔgɔma o sɔgɔma donc ɲaga min bɛ yen i sɔnni ɲaga in ani alajɔ ɲaga in ani manja i b'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don kolon kɔnɔ ka foroki ka da tile n'a jara i bɛ barankati k'a la sɔgɔma i b'o wusu i bɛ nasi mun i la k'a wusu n'o ye diɲɛ don o don n'i y'a wusu diɲɛ don o don o don nafolo kala olu bɛ bolo kɔnɔ ala b'a da nin ka ɲɛsin ma ne b'a fɛ n ko turabu ye nafolo tile de ni diɲɛ ka diɲɛ nafolo bon tile k'a don a la k'a da nin k'a sɔrɔ kungo kɔnɔ ni so kɔnɔ n ko dɔnni tɛ yen min ka teli ka tɛmɛ turabu kan ne de y'a fɔ i b'a dɔn ne ne y'a bila danga min na fana tagali b'a sɔrɔ a tɛ bɔ donc n bɛ da yala jɔ. Non.